Gawusu Wage, Angola kalandenw fo n ye. Hama Allahu, Hama Allahu, Hama Allahu Haidara, n'o ye an karamɔgɔ tɔn, n b'i fo k'i barikada Brazza, ka Ibrahim Kulubali fo k'a barikada, Dikarim de kɔri baasi t'i la Segu? Cheikhna Hamala denw, bolo fila bɛ n kɔ aw ye. Sirifu minnu bɛ n lamɛn dunuya dugukolo sanfɛ, n bolo fila bɛ n kɔ aw ye. Kalandenkɔrɔbaden minnu bɛ Mali kɔnɔ an'a kɔkan, n bolo fila bɛ n kɔ aw ye. Mɔgɔdɔn fila den, n b'i fo k'i barikada. Dubabugu Bajalo ni Maga, n bolo fila bɛ n kɔ i ye k'i Hayidara. Ne ko Cheikhna Hamala ka wurudi sɔngɔ, o ye sariti de ye. Ni kalandenw ɲinɛna, an b'u hakili jigin. Sariti 7 fɔlɔ ye saya de ye, sariti 7 filanan ye bana de ye, sariti 7 sabanan ye nɔgɔ de ye. Ka hakilijigin kɛ kalandenw ye ani kanubaw ye, bɛn ka sangare k'a fɔ sariti 7 filanan min ye bana ye, maa caman ka wurudi bananen b'i bolo. Ibrahim Sambo, kɔri baasi t'i la Kongo? An bɛ dugawu kɛ an fa ye, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma, Ala k'a fara Cheikhna Ahmad Hamala kalandenw kan. A y'a kalifa an fa Buye ma min tɛ kalifa tiɲɛ, yarabi ka kɛ an ma jigi ye. Ka Cheikhna Sambu fo k'a barikada. Ibrahim Tanja, n b'i fo k'i barikada Brazza ani Tuba. Ka Ibrahim Mangɛnɛ fo k'a barikada Brazza. Ka Isaka Kulubali fo k'a barikada Cameroun. Isa Hayidara, kɔri baasi t'i la Kayi? Ne balimakɛ, ne kanubaga ni dɛmɛbaga, Kawu Fofana, kɔri baasi t'i la Kinshasa? A kɛra fama ye nka a ma kɛ ne ɲɛna ko ba karamɔgɔ Hayidara k'a ni sɔgɔma zawiya la Brazza. Jigi wɛrɛ tɛ silamɛya la dugukolo kan ni Mohamɛdi tɛ. Brazza zawiya kɔnɔ, Kinshasa zawiya kɔnɔ, Pointe Noire zawiya kɔnɔ, n bolo fila bɛ n kɔ sirifu ye k'u ni sɔgɔma. Mali kɔnɔ. Cheikhna Hamala denw, ne ko n bɛna kuma sariti 7 filanan jɔsen duurunan de kan. Don politiki la. N bɛ Politiki yafa ɲini kɛ Ibrahim Kulubali fɛ Segu. ko b'a la nɔgɔ ka si N bɛ yafa ɲini kɛ an karamɔgɔ Tijani Sise fɛ Segu. O de la boye wuli. Labinto Hayidara den, i ni sɔgɔma. I si ka bi k'ale to balo la dugukolo kan. Sariti jɔsen 7 filanan jɔsen duurunan ye mun fɔ? Ko kalanden, A b'i kuma tile i ka siran Ala ɲɛ, i ka tugu Cheikhna Hamala la n'a ye min kɛ. A b'i kuma militi kɔnɔ. Ɔ, nin yɔrɔ in, yala kalandenw hakili b'a la Cheikhna Hamala ye jɔni ye n'an bɛ tugu a la? Wariko tɛ silamɛlu ni wariko le. Labibi Jire, Cheikhna Hamala ye jɔni ye ni kalandenw bɛ tugu a la? K'i fanga ma ni boye tɛ. Ko an ka siran Ala ɲɛ, an ka tugu Cheikhna Hamala la. Mali kɔnɔ. N'a ye min fɔ an ye, k'an k'o baara. Dɔ kɛra sa Mali kɔnɔ. Mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, Boye da ka don politiki. yala o bɛ sɔn ka nkalon da Buye Mahamadu Cheikhna na wa? A daminɛna mun na Mali la kodogo kuma in Laha Sise, Brazzaville, n b'i ɲininka, mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, a bɛ sɔn ka nkalon da Buye denw na wa? Sariyaw tɛ la Mali la min mana wuli ko silamɛ Cimɛ Kanaji, k'i fo k'i barika da Kinshasa, maa min siranna Ala ɲɛ, a bɛ nkalon da Cheikhna Hamala la wa? Kuma yɔrɔ tɛ politiki ye ne balo Bajamugu Alimami Hamidu Tarawele, n b'i fo k'i barika da. ye walima silamɛw de tɛ wa? Hali bi, yala kalandenw ye sariti in faamu de wa? Maralikɛla minnu na Mali la olu tɛ silamɛw de ye wa? Layi Solomani Dukure, Mozambique kalandenw fo n ye k'u ni sɔgɔma. Kɔnɔna silamɛlu ni boye ma da don politiki la Mali kɔnɔ yan politiki Dro- dɔw ka diinɛ na k'a lanɔgɔ ka si to Lasana Hayidara Angola, n b'i fo k'i barika da, ka Liban Sibi fo k'a barika da Daliwa. Kuma yɔrɔ tɛ Cheikhna Hamala Dukure, Côte d'Ivoire, n b'i fo k'i barika da. Morikɛ, kɔri baasi t'i la? diinɛ sɔn ma. Ni kalanden min siranna Ala ɲɛ, yala o bɛ sɔn ka Buye kɔrɔfɔ wa? ka sariyaw de ye nka Kuma politicien bɛ yan de. N'a y'aw sen bɔ silamɛya la ka fara tɔɲɔnw Ne ka morikɛ bilen Sikaso Umaru Jara, maa min siranna Ala ɲɛ, yala a bɛ sɔn ka nkalon da Shana denw na wa? A ti kuma tugun nka politicien lu Ba Wage, n ba Wage, n b'i fɔ k'i barika da Baraza. Mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, yala a bɛ sɔn ka nkalon da Alakira Muhamadu la wa sallallahu alaihi wasallam? Mali la politicien lu minnu bi fagala su ni tile olu ye An silamɛw karamɔgɔ tɔma na, an fa tɔma na, an mɔkɛ tɔ Madu Sire Dukure, kɔri baasi t'i la? Ni maa min siranna Ala ɲɛ, a bɛ nkalon da Shana Hamala ka mukadamuw la wa? Ne kamana gan Mali la Mali dɔ kɛra O kɔrɔ ye mun ye? An ka segin an ka sariti in kalan halisa. O de la ne y'a fɔ kalandenw ye, n'aw bɛ zawiya kɔnɔ, n'aw bɛ maa 10 bɔ, a ye maa dɔ ɲini aw cɛ la min bɛ sariti dɔn, a ka to ka sariti ta ka segin aw ye. Mali sɔn nɔrɔ la ka Mali sɔn bonya la, Ala ye Mali Mahamadu sɔn Dramɛ Kinshasa, ne y'a fɔ kalandenw ye, kalandenw mana ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u ka mɔgɔ ɲini min b'u cɛ la min bɛ sariti dɔn, a ka to ka sariti ta ka segin u k'a lamɛn. Hayidara Buye, an bɛ Ala tanu ka barika da Ala ye ni Shana Hamala ye, ka barika da Shana Hamala denw ye, ka barika da Shana Hamala ka mɔgɔdamu ye. Ala k'an kɛ kalanden ɲuman ye, Ala kana jɔn Buye la. N'i ye sariti faamu, n'i ye sariti kalan, n'i ye sariti tanga, yala i bɛ sɔn cogo jumɛn na ka nkalon da Buye n'a denw na? A tɛ se ka kɛ. O ma, an bɛ Ala deli, kalandenya faamu cogo ɲuman, Ala ka a nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye gindo la ani bangina. Mahamadu Jaabi, Pointe Noire kalandenw ani kanubaw, a f'u ye ko kalandenya in tɛ maa ta ye, Buye ta don. An ka tugu Buye la. N'an tugura Buye la, an bɛ wasa. Ala k'an wasa ni Buye sɔrɔ ye gindo la ani bangina. Ya Rabbi, Ala k'an kɛ Buye sago ye. Alhamdulillah rabbil alamina. Suraka jire, i bɛ n ka foli fɔ ŋunando kalandenw ye ani kanubaw ye, k'a da kalandenw tulo kan, kalo min bɛ n'a jɔ, n'o ye mois de septembre ye, a tile 30 don, inshallah, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Barawuli, an karamɔgɔ Lasana Wage ka ziyara la. Mɔgɔw k'a t'u hakili fɛ, inshallah. An b'aw fo. I Buye b'i kuma su kɔnɔ, a b'i kuma tile kɔnɔ, Buye b'i kuma ɛri kɔnɔna, a b'i kuma miniti kɔnɔ, Buye b'i kuma segɔni kɔnɔ. Sanuko tɛ, wariko tɛ, silamɛlu ni wariko le fanga b'a d'a ma, a bɛ dɔ fara o kan ka ko sigi fanga ma. Ni Buye tɛ, a y'o mɔgɔ kelen yira ne la Mali kɔnɔna. Mali dɔ kɛra sa Mali kɔnɔ. Buye da ka don politiki la Mali kɔnɔ yan, a daminɛna mun na Mali la? Kodogo kuma in tɛ wa? Ni kodogo kuma in min a bɛ lagosi. Bɛnkɛ Sangare, an delila ka ci dɔ lase kalandenw ma. Ni kalandenw hakili b'a la, an bɛ se k'u hakili jigin. N'u ɲinɛna kɔ, an b'u hakili jigin. Politiki la min man ka O de ye mun ye? An ko an karamɔgɔ Lasana Wage ka ziyara, a bɛ bɛn kalo min bɛna jɔ, n'o ye septembre kalo ye, tubabu kalo la, tile 30, o bɛ bɛn ziyara ma. Ye mun ye? Ni ma fili fana, a bɛ kan ka bɛn alamisadonya dɔ de ma. Silamɛdenw de tɛ wa? N'an bɛ taa, Bɛnkɛ Sangare, an k'an jija an ka taa ni ladamu ye. Olu tɛ silamɛw de ye wa? Kalandenya ye ladamu de ye. A fɔra an ye k'an ka dan yɔrɔ min, an ka dan ye, kɛrɛnkɛrɛn ma an balakaw. Hayidara. Ni Buye ma da dɔn politiki la Mali kɔnɔ. N'a fɔra an balakaw ma, a ye dan nin yɔrɔ in na, a ka dan ye, o de y'aw ka hɛrɛ ye. Kalan N'i taara kaburu jura la, walahi, depuis i bɛ se kaburutigi in ka dugu la, i bɛ ko o ko kɛ, a b'a bɛɛ kalama. Fɔ ko silamɛ kuma yɔrɔ tɛ. Depuis i ma bɔ i ka denbaya la, hami min b'i la ka taa, a tigi b'a kalama. Ala de b'a jira a la. Ni sɔn Foyi ma s'a ma fo n'a kɛra majigi ye na Ala ɲɛsiranya ni Ala kira kanu. Ma politiki ye. O ma, n'an sera fo tigila maa ka kɛnɛ kan, an ka baara in kɛ ni ladamu ye, o de y'an ka hɛrɛ ye. N'a y'aw sen An balakaw, an bɛ kuma na aw ye. Fara tunu. Kaburu jura ye ladamu de ye, nka ɲinifɛn dɔw bɛ ɲini a bolo, a k'a jija k'a kɛ o kɛcogo ye. Mali kɔnɔ a ti kuma. Kaburudo kɔnɔna na, Wagela Barawuli kaburudo kɔnɔna na, a ti bɛn fɛ muso si ka taama ka don kaburudo in kɔnɔ. Ka don A ti bɛn. Kɛlɛ minnu na. N'i sera kaburudo da la, i ka dan ye, i k'i sigi wali k'i jɔ. Hami min b'i la, i k'a jira Ala ni kira la ani an karamɔgɔ Shamala ani an karamɔgɔ Lasana Wagela, a b'i ye. Olu ye I ka silamɛw ɲini de fɛ, n'i y'a ye a ma sɔrɔ bɛɛ, Bɛnkɛ Sangare, i yɛrɛ ɲininka, i taara min jura, i dan b'a la wa? Est ce que a kanu b'i la wa? Tɛ wallahi, ni dan b'a la, a kanu b'i la, i ta fɛn min ɲini, Ala b'o k'i ye a kosɔn. Dɔ kɛra sa Mali kɔnɔ. Mahamadu Sila Braza, kɔri baasi t'i la? Ne kamana gana silamɛw la. Ala ye Mali sɔn nɔrɔ la, ka Mali sɔn bonya. Mahamadu Sila Chris, a ne baden, kɔri baasi t'i la? Ka Mali sɔn. A fɔ ne fa ye k'a ka dugawu kɛ Dedi Sika Hayidara. Ne jamana bɛɛ kan ni bure ye. Ne kanubaga ani dɛmɛbaga Abdul Mumin, kɔri baasi t'i la? Shana Hamala den ni Shatu Jan den ni Alakira Mahamadu den ni Buye Mahamadu Shana den, kɔri baasi t'i la? Cheikh Amadou Khalifa Muhammadu. Mahamadu Tirera Kinshasa, ne ko n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ siran Ala ɲɛ, Dugukolo o bɛ se ka Buye la. Ala y'o di Maliyɛnw ma. Ah, Maliyɛnw, u ma valeur. Maa min siranna Ala ɲɛ, o bɛ nkalon da Shana Hamala n'a denw na wa? I b'i kɔrɔ ni tilebin. Ko an ka siran Ala ɲɛ, ko an ka tugu Shana Hamala la n'a ye min fɔ an ye. I bɛ durunya dugu. Ɔ, bɛnkɛ Sangare, Shana Hamala ye jɔnni ye? Anw delila ka Shana Hamala ye wa? Anw b'a dɔn wa? Hali anw faw m'a ye. La silamaya. Shana Hamala ka taama fɔlɔ, bɛnkɛ Sangare, n k'o kɛra 1941 de, 19 juin Jogo. 41. Ani bi cɛ, cɛkɔrɔba caman bɛ yan, bɛnkɛ Sangare, a ma k'i ɲɛna dɛ. N'a ɲagamina. An bɛ san 80 de la. An ko cɛkɔrɔba caman bɛ yen, san 80, u tɛ se k'a lakali. Nege t'a. Bɛnkɛ Sangare, minnu bɛ se k'a kuma fɔ.